o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye tarata ye bi tarata bɛnnen bɛ nazara san kalo sabanan ye marisi kalo bi ye tile 16 ye ka bɛn san 2021 ma min ye Ablaye Kulubali ye bi kɔni a fari jola a ka kɛnɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ iko basa a yira k'a fɔ ko ka foli ta ka di a jɛɲɔgɔnkulu bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma terisiraw fo ka taa se balimasiraw ma ko fɛn fɛn ye wele ta ka ɲɛsin ma fo ka i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se a ma ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ nin ye k'aw ladɔnya k'a fɔ Amadu Aya Sanogo ale ka kiiri jaabi kun bɛ ka kɔnɔ kunun o jaabi bɔla kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka soba min bɛ yen nɔ ni o ye seko ni dɔnko bi kalanso min kɔnɔ n'a b'a fɔ a ma ko INA o feerelen don kunnafoni ɲɛfɔli kɛ o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw kan ka lase aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnya k'a fɔ min ye Amadu Aya Sanogo ye ale ka kiiri kɔni jaabi bɔla kunungo a kɔni yirala k'a fɔ Amadu Aya Sanogo fo ka taa se maa minnu de gɛlɛya sɔrɔ san 2012 tɛmɛlen na ko yafakɛla u bɛɛ lajɛlen ma o siratigɛ la Amadu Aya Sanogo ka fara maa minnu kɔni kun nɔminɛlen don kunungo u bɛɛ lajɛlen kana bila la yasa k'a pereperelatigɛ d'a ma Amadu Aya Sanogo ale ka sulunalidonna n'o bɛ tali kɛ Abdramane Ben Mamanta Ture la an ka lamɛn. Bon an nisɔndiyara parce que a yɛrɛ y'a ye ko kɛra cogo min komi jamana yɛrɛ basigi cadre kɔnɔna na an ka députés kun ye loi dɔ voté 2018 pour que bɛn ni ɲɔgɔn faamuya bɛ sabati k'a fɔ ko fɛn o fɛn nana 2002 hukumu kɔnɔna na donc yafa bɛ k'o tigilamɔgɔw ma dans le cadre de l'entente nationale parce que loi in a tɛ nin dɔrɔn concerné tous les événements liés à 2012 rébellion b'a la fɛn wɛrɛ caman fɛnɛ b'a la parce que nin fɛnɛ ta ye fɛn ye min ye n'a ma appliqué nin na les rebelles olu fɛnɛ ta bɛ nalen a tɛna se ka appliquer olu fɛnɛ na donc loi ɲɛnama don an sago sɔrɔla fɛnɛ alhamdulillah yafa loi de don donc les parties civiles ont été indemnisées c'est la loi qui le dit o loi in b'a la protocole kelen fɛnɛ kɛra victimes somɔgɔw ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a yira k'a fɔ k'u kan ka indemniser donc olu ka hakɛw o dira u komɔgɔw ma donc o bɛɛ minɛna ka ban c'est pourquoi victimes yɛrɛ si ma na hali u ka avocat yɛrɛ y'a reconnu k'a fɔ ko effectivement k'olu sɔnna loi in ma donc ala y'a ka kɛ mais mun bɛ se ka kɛ sisan mɔgɔ minnu fatura olu kɔ bɛ dilan cogo min donc hukumu kɔnɔna na mesures taara pour que u denw n'u musow ani somɔgɔ minnu bɛ yen vraiment olu ka adamadenya bɛ se ka continuer dans un sens beaucoup plus normal. Ni tun bɛ tali kɛ Abdramane Ben Mamanta Ture la Amadu Aya ka sulunalidonna a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn basigi ye ka lase an ka jamana ma ala k'a bila o minɛn kɔnɔ o kunungo kelen na min ye Ismaël Fane ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale y'a jɔyɔrɔ bila wa ko a ko kɛla jigilatigɛ ye ka ɲɛsin ale ma Ismaël Fane an ka lamɛn. Comme depuis il y a san wɛrɛ bientôt san 7 an bɛ nin baara in kan donc faamuyali la an kun sigilen don nin le fait que diinɛmɔgɔw ni Bamako tigiw mɔgɔ caman kumana k'i da don dossier in na donc cogo min na ko in bɛ se ka nɔgɔya donc o kama collectif a jateminɛ donc ka essayer ka yafa kɛ ninnu ma ka laɲini dɔw ɲini cogo min na n'olu sera ka sabati donc olu b'a ɲini ka bɔ dossier la donc o ɲaɲini dɔ tun ye ka so dɔ d'u ma en même temps den minnu b'u bolo ka wari dɔ d'u ma cogo min na u bɛ se ka olu ka avenir labɛn n'a ye donc o cadre kɔnɔ collectif a yira k'a fɔ ka bɔ dossier in kɔnɔ mais en réalité en tant que porte-parole donc ne kɔni y'a décidé n y'o fɔ n ka collectif ye donc ne ka mission banna yan bi n bɛ n jɔyɔrɔ bila parce que en réalité sans te mentir a kɛra n bolo jigilatigɛ ye a kɛra n bolo jigilatigɛ ye mais n'i bɛ jɛkulu ka baara la ni jɛkulu y'i bila baara min kan diyagoya i bɛ baara kɛ n'o ye donc ne tun ye baara kɛ ni jɛkulu ta ye mais moi personnellement a kun ka di n ye en réalité kiiri kun ka tigɛ kɔnɔnasɔn kun ka kɛ parce que vu Fuseni Jara ka audition na Fuseni Jara yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ ko ale de ye rafale wuli ninnu na wa rafale wuli la ka tila tuguni ka marifa di Mamadu Kone ma o fana ka rafale wuli et que o ma se rafale wuli cogo la ale tilala ka minɛ ka rafale wuli o b'a yira k'a fɔ a ma regretter Fuseni ma regretter a ka ko la donc a kun ka di n ye bi kiiri kun ka tigɛ et que Fuseni kun ka se ka jalakiya kɛli la Mali n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye u k'u sigi ni ko dɔ ye tugun parce que ko in kɛra transition dɔ de kɔnɔ an bɛ transition wɛrɛ de kɔnɔ ko bɛɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ o cadre kɔnɔ maa mun y'a yira k'a fɔ ale ye maaw faga a ma tabaki a ma siran o tigilamɔgɔ kana bila k'o don loi d'attente kɔnɔ ne ɲɛna kiiri kun kana k'a to ni tribunal ye u kun ka to kiiri in ka kɛ ko caman kun ka bɔ nin kɔnɔna la parce que maa dɔw bɛ an senkɔrɔla la hali bi ni kiiri ma kɛ olu tɛ dɔn donc tant que olu bɛ an senkɔrɔ ko wɛrɛ bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ donc victime kɔni ta o nɔgɔyara ko la ka ban mais hali bi victime ka ɲinini fɛn caman bɛ mun ma sabati parce que denw kolo ma d'u ma
kolo ma di fɔlɔ kun fɔra ko funérailles bɛ kɛ ni kalo yɛrɛ la donc olu si ma sabati fɔlɔ den minnu bɛ n'u kana ka taa baara la donc o critère minnu kun fɔlɔ la olu fana si ma sabati donc o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ hali bi ko caman bɛ yen minnu ma sabati collectif mɔgɔw ye fɔlɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Ismail Fane na a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛɛ bɛ kɛ basigi ye ka ɲɛsin an ka jamana ma Ala k'a sabati n'an bɔra ye halibi Amadu Aya Sanogo a ka kiiri kɔnɔna na musolaka dɔ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan kunungo Aminata Sumare ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ma bali ale la wa ko ale t'a ko bila tan fiyewu Aminata Sumare an k'a lamɛn. Bon ne kɔni kun sigilen bɛ ni nin résultat ye n'a y'a ye tile fila na n ye interview kɛ parce que ne b'a dɔn ni jugement ni kun labɛnnen don déjà depuis an bɔra Sikaso n'a kun fɔra ko Adenu an victime 24 mɔgɔ 21 kolo minnu yera ko segin ka taa kɛ olu ka test kan. Normalement j'ai dit ni procès kun daminɛna kun kan ka daminɛ n'o jugement o de ye mais a ma daminɛ n'o ye a daminɛna ko a fɔra ko loi dɔ votera ko bɛn kan ka kɛ pour que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ko yafa ka k'u ma yafa tɛ se ka kɛ tɔɲɔ kɔnɔna na donc maintenant u ko ko tile 3 bɛ n bolo ko ka rappel kɛ ne tɛ appel kɛ cassation na parce que résultat mun dira yan nɔ o de bɛ taa di yen nɔ n'i ye maa faga n'i ye muso tɔɲɔ Ala yɛrɛ b'i sara o la donc an ne bɛ justice internationale saisi droit bɛ fɔ yen nɔ droit bɛ fɔ an bɛna ye mais bandaw ni Asimi u ye kuma minnu fɔ bandaw yɛrɛ a ka investisseur dɔn ko mɔgɔ si i kɛra maa o maa ye ko i ni ɲangi ni kan ka kan i bɛ ɲangi ni ne kun ye occasion ye bandaw k'a yira hali n'i ye arme frère d'arme ye n'i ye nin kɛ i kan ka ɲangi mais u bɛ ka maliyɛnw ne u bɛ ka bɛrɛ nɛgɛ ninnu tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ kɛ wa nin filɛ nin nin y'a daminɛ ne de ye dɛ ninnu ye nin kɛ cogoya mun na ninnu de bɛ pouvoir la wa hali sinikɛnɛ a b'a mɛn u taara maa wɛrɛ ta u bɛ taa tigi faga foyi wɛrɛ tɛ bɔ a la parce que u b'a fɔ ko loi dɔ bɛ yen mun bɛna fɔ k'u yafar'u ma n'i y'a bannen de an ka juges ye Mali kumasulu bɛn tɛ kɛ nkalon kan bɛn tɛ kɛ tɔɲɔ kan pour que maliyɛnw ka bɛn an tɛ bɛn n'a bi parce que tiɲɛ de bɛ ka an tɔɲɔ bi ni tiɲɛ fɔra n'an yɛrɛ damaw ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna bɛn de bɛ na mais bɛn tɛ se ka kɛ nkalon kan. Ni tun bɛ Aminata Sumare kan ye a y'a fɔ cogo min na a miyo a foro a bɛɛ kun ye dɔgɔta ye kɔnɔ fɛn fɛn bɛ kɛ basigi ye ka bila an ka jamana kɔnɔna na an bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na Ala k'a bila o minɛn kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ muso jɛkulu dɔw faralen don ɲɔgɔn kan fo ka taa se denmisɛn jɛkulu dɔw ma ko ka camancɛ fanga dɛmɛ u ye sigi dɔ kɛ ni ka kunnafonidilaw wele yaasa ka perewatigɛ d'aw ma Madame Maïga Umu Dambele an ka lamɛn. Bon an ka bi lajɛrɛ ye hakili falen ani ka ɲɔgɔn ladɔnniya k'a fɔ jamakulu dɔ sigira ni o jamakulu bɛ organisation de la société civile muso jɛkulu caman ani denmisɛnnin jɛkulu farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ vraiment Mali ko ma nɔgɔn bi donc yala an jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye parce que transition kɔni bɛɛ b'a dɔn transition nana gɛlɛyara de transition mɛna sinon transition tɛna a yɛrɛ ma ni transition nana mɔgɔw ka hakilinaw cayara dɔw b'a fɛ dɔw t'a fɛ an kɔni ta tɛ mɔgɔ ko ye anw ta ye Mali ko ye denmisɛnnin kulu ni muso jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan bi olu bɛɛ de ko Mali sɛgɛnna an b'a kɛ cogo di a tɛ wuli an ka Mali dɛmɛ a ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ an b'a dɔn mɔgɔ kelen tɛ se ko la mais ni mɔgɔ farala ɲɔgɔn kan aw bɛ se ka aw se jira ka Mali bɔ ɲɔgɔn na ka Mali kɛlɛ dɔ b'a masiba la parce que halisa masiba bɛ yen don o don kuma kura don o don ko kura donc an kɔni farala ɲɔgɔn kan bi an bɛna hakili falen kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ye coalition sigi o kama pour que an bɛ se ka transition dɛmɛ cogo min na u ye fédéralité min bɔ k'a lajɛ an jɔyɔrɔ yɔrɔ jumɛn a la an bɛ se ka jumɛn k'a la a bɛ se ka ɲɛ cogo min na Mali bɛ sumaya cogo min na o kɔni y'an ka laɲini ye bi donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ salle in kɔnɔ bon mɔgɔ o mɔgɔ bɛ a bɛɛ jɛnna ni nali de ye k'u sɔnna u engagélen don u bɛ fɛ ka transition dɛmɛ donc o de y'an ka bi lajɛ. A y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma n'an bɔra yen nɔ kunungo bɛɛ ni baarakɛlaw fo ka taa se siraba matarafabagaw kan u kɔni tun taara kɛ ka péage fa kosɛbɛ Kulikoro péage Jurate Jakite ale ye ɲininkali ta ka ɲɛsin chauffeur-laka dɔ ma n'o bɛ tali kɛ Dirisa Fɔnba la Dirisa u ka baarabila kun ye jumɛn ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Dirisa Fɔnba ne ye bɛn baarakɛla ye. Kunungo an y'a ye k'a fɔ aw caman aw tun bɛ Kulikoro péage yɔrɔ la aw jamakulu yala mun de tun bɛ yen nɔ. An ni gouvernement de ma ɲɔgɔn faamuya baara taabolo la. Parce que n'a y'a jateminɛ san daminɛ o y'a jira k'a fɔ ko péage k'an bɛna sara aller retour i taatɔ b'a sara i segintɔ b'a sara. Bon o hukumu kɔnɔna na an ye kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ an ye baarabila dɔw kɛ kɔrɔfɔ daminɛ na
bon a daminɛ na o tilara ka degré wɛrɛ bɔ ko yanni le 17 cɛ k'an ka baara kɛ ko an bɛna bɛn fɛn dɔ kan bon le 17 sera an ye baara jɔ fɛnɛ ka o lamɛn bon hukumu kɔnɔna na o seginna tuguni ka délai wɛrɛ di an ma ko le premier le premier o bɛnna lundi jan dɔ tɛmɛlen ma bon o sera ko k'an ka appliquer donc anw ma jɛn n'a ye an ye baara jɔ bon an ye baara bila kɛ fo tile 12 tile 12 dafalen o nana bɔ ko degré bɔ papier dɔ bɔ k'a jira k'a fɔ ko ministre ko an ka baara kɛ tile 15 k'o bɛna ɲɔgɔn faamuya a ko la halisa bon mun kɔnɔna na o y'an labila kunasini bon kunasini an ye baara daminɛ péage mɔgɔw seginna ka n'an lajɔ ko bɛn ma kɛ ko in kan ko an ka continuer fo ka péage ta bon anw ko k'o ma fɔ an ye papier de bɔra ministre ka secrétaire général ka ceinture b'a kan bon an ye baara daminɛ ni o hakilina de o nana anw jɔ tuguni bon an y'a anw tɛna se ka an fɛnɛ jamana kɔnɔden dɔ de komi olu y'a ye cogo min na donc anw fɛnɛ ka hakɛ an bɛ jɔ an b'a ɲini bonya kɔnɔ karama kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye parce que jamana in ye sariya jamana de ye anw tɛ bɔ sariya nɔfɛ mais an ka hakɛ min an fɛnɛ bɛ mobiliw jɔ a fɔra an ka min sara bon tiɲɛ na o se tɛ anw ye k'a sara anw tɛ se k'o sara o gɛlɛya de bɛ anw kan mali ka taabolo ni jamana caman bɛ yen an kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen o taabolo tɛ kelen ye parce que sariya bɛ labato jamana caman na olu n'o ka gouvernement cɛ ka tɛmɛ anw ka jamana kan parce que munna an ka jamana olu ka sariya bolili jamana kɔnɔdenw kan gɛlɛya b'o kan o la ka tɛmɛ jamana tɔw ta kan bon péage yɛrɛ n'a fɔra ko ka péage sara normalement bon anw ka péage bɛ ka sara cogo min na o de ye péage sara cogoya ye mais olu bɛ fɛ ka fɛn min da anw kan sisan ko anw ka doni data ka bon ko sira min bɛ dilan ko anw de b'a tiɲɛ bon o hukumu kɔnɔna na anw y'a yira anw dɔrɔn tɛ o sira tiɲɛlen mais anw y'a jateminɛ péage normal ye min ye mobili sen kelen-kelenna bɛɛ n'o kan ka kɛmɛ sara anw bɛ k'o de sara normalement bon an nana ye degré min bɔlen aller retour an ka sara péage ne bɔra la or que péage sariya ye anw ka jamana kɔnɔ yan péage kan ka jɔ a 100 kilomètres péage kan ka jɔ bon mali fɛnɛ ka ko taabolo olu bɛ sin ka na ni sariya sugu bɛɛ ka bɛn jamana kɔnɔdenw kan parce que n'an y'a jateminɛ mali port tɛ anw fɛ yan anw ka fɛn bɛɛ an ka port de ye mobiliw ye bon transport de fanga ka bon anw fɛ yan kosɛbɛ ne hakili la olu kan ka population jateminɛ k'a dɔn gɛlɛya dɔ bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen u b'o bila pour que jamana bɛ se ka fonctionner normalement na. Ne y'a ye k'a fɔ finitigilaka dɔw tun bɛ yen nɔ u ma fɛn ta k'aw sɛgɛrɛ kɔni. bon finitigilaka ninnu n'an y'a ye k'a fɔ anw yɛrɛ ni finitigilaka ninnu bɛnlen don ko la k'a sababu kɛ mun ye finitigilaka minnu bɛ yan depuis kunun anw jɔra ko sisan finitigilakaw kɔni bɛ yan bon foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ma se ɲɔgɔn ma an ma foyi o kɔni nakun ye lakana de ye an bɛ jɔ cogo de la an kɔni jɔlen don k'an ka hakɛ ɲini an tɛna ka taa mobiliw lankolon jɔ tuguni an jɔlen bɛ yan yaasa an ka ɲɛmɔgɔw k'a dɔn an yɛrɛ jamana kɔnɔdenw de ye an tɛ kɛlɛ kɔ an tɛ wɔyɔ kɔ an bɛ k'an ka hakɛ de ɲini o ka se k'an bila o ye tile 15 min fɔ k'an ka baara k'o kɔnɔna na yan'o n'an ka ɲɛmɔgɔw ka se ka kuma an bɛ o tile 15 de baara hukumu kɔnɔna na e yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ni min jɔlen don yan bi a ka ca bɛɛ ni 100 ye bon n'a fɔra nin bɛɛ b'a sara an ka mobili yɛrɛ nɔgɔmani an b'a daminɛ 200 300 400 500 fo 600 o mobiliw sugu bɛɛ de bɛ anw cɛla wa nin bɛɛ de bɛ olu sara diɲɛ don o don 24 heures kɔnɔna na bon ne nana fɔ k'olu k'a ta aller retour bon i b'a sɔrɔ minnu bɛ se voyer hakɛ dɔ ma tile kɔnɔ olu ka wari sarata bɛ se fo 2000 ni kɔ ma bon n'o dara anw kunna sisan bon a bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin anw ma komi an ka syndicat fana tun ye laɲini dɔ kɛ gouvernement fɛ o k'a lajɛ hali n'a kɛra 100 o k'o fara mobili bɛɛ ka sarata kan yaasa an bɛ se ka baara kɛ olu fana ka laɲini dɔ bɛ se ka sabati bon olu ma sɔn de ma an kɔni b'o hukumu kɔnɔna de la yan. talikɛ Dirisa Fɔnba Kana bɛɛ ni baarakɛla don a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ bɛnɲɔgɔnya ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'i ye ɲɔgɔn sama-sama ye ko min na dɔ jɔ n'i ta de la n'a bɔra yen ministre ɲɛsinnen bɛ siraba baara ko ma n'o bɛ tali kɛ Makan Dabo la Philippe Dabo a ye munumunu dɔw kɛ an ka lamɛn. donc n ye min san a bɛ nimisa wasa parce que n y'a ye retard ba tɛ baara taabolo la n ye min ye sisan o ni ne tun bɛ ɲɔgɔn fɛ station d'arrobase la a ye gravier caman ye camanba de bɛ yen donc problème tɛ approvisionnement ko la donc u bɛ rythme min na sisan parce que n ye cɛ ni muso min de entreprise fanfɛla la o mission de contrôle fanfɛla la o n ye min ye a bɛ mɔgɔ nimisa parce que n b'a dɔn cɛ mun ni muso min don u cɛsiri don u b'a fɛ ka baara ban gɛlɛya kɔnɔ parce que n y'o de fɔ baara ka daminɛ ka tɛ ban ne ko n bɛ waati kunkurunin min kan nɔ n tɛ sɔn ma ni baara kɔni daminɛ fɔ ka ban ka baara daminɛ k'a tɛ ban
ngon tɛ sɔn ma ni baara kɔni daminɛ il faut k'a ban mais waati kunkurunin min kan parce que an bɛ tɛmɛbaga de mais n'an bɛ yan nɔ waati min il faut k'an ka sɔn ka baara kɛ jamana ye an tɛ baara kɛ mɔgɔ ye an bɛ baara k'an yɛrɛ ani jamana an bɛ baara k'an yɛrɛ ani jamana donc bɛɛ ka sɔn ka baara kɛ jamana ye donc aw ye sira min ye sisan n'a a bɛ ka dilan cogo min a bɛ to tan parce que n'a to tan an bɛ san 15 san 20 problème tɛ kɛ sira la parce que sira bɛ ka dilan cogo min an ye politique min adopté en 2015 an ko sira si tɛ dilan tuguni ka percé kɛ fitinin san 2 san 3 sira bɛɛ bɛ tiɲɛ an ko maintenant an b'o bɛɛ bila kɔfɛ min kɛra o kɛra mais min bɛ fɛn bɛ kɛ ɲɛfɛ maintenant an b'o bɛɛ labɛn pour que sira kura fɛn bɛ dilan a ka fɛn san 15 ka kɛ san 20 ka kɛ baara wɛrɛ kana k'a kan mais o fana bɛ mun na il faut que baara ka ɲɛ il faut que an balima minnu ma fɛnw faamu peut-être ɲɔgɔn faamuya baliya nana ko caman ye parce que mɔgɔw tɛ kan ka péage ko faamu ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ n'u ma min faamu u ka n'an ka département na faamuya min bɛ yen n b'a d'u ma pour que an bɛ se k'a faamu o péage sira Mali dɔrɔn tɛ Afrique dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ de don péage sira Mali kelen tɛ Afrique dɔrɔn tɛ diɲɛ bɛɛ don donc péage min bɛ sira a tɛ taa fan wɛrɛ fɛ dɛ a bɛ ka sira de labɛn tuguni bɛɛ dun ko sira ɲuman ni m'i tɛgɛ don i kun ka dɔ sara t'a dɔn sira ɲuman tɛ sɔrɔ dɛ donc il faut que bɛɛ de ka sɔn ka u tɛgɛ don o kun ka dɔ sara pour que an ka se ka sira la n bɛ min fɔ n balimaw ɲɛna mɔgɔ caman man fɛn faamu wari a tɛ taa fan wɛrɛ fɛ koyi a bɛ don sira o dun péage ko min filɛ nin ye ko kura tɛ dɛ autorité wuruci an bɛ min wele ko autorité wuruci n'a de bilalen bɛ depuis 2000 an ye min wele ko réforme d'entretien wuruci autorité wuruci créé la o ka baara ye mun ye ka wari ɲini k'a dɔn sira musaka la entretien musaka la a ka baaraw de ni tun bɛ tali kɛ maganfili dabɔla a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ basigi ye ka se an ka jamana ma ala k'a bila o minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka kalanyɔrɔba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko ina kɔni feereli kuma bɛ sen na nka min ye bosolakaw ka denmisɛnninw ka taa se ɲarela denmisɛnninw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ina tɛ feere ko fɔ olu su yasa ka priorité d'a ma an k'u lamɛn an kɛlen ka nin kuma in mɛn a kɛra ko sankolo de binna an kan an bɛ ka ŋunuŋunu kan mɛ a mɛnna ko ina feerela k'a ma feere mɔgɔ wɛrɛ ma dɛ a feerela commerçant dɔ de ma o bɛna ci k'a kɛ sugu de c'est à dire n'i ye nin miiri k'a mɛn i b'a ye maloyala ko ni lagosila ko de don quoi c'est à dire a bɛ ka maliyɛnya k'an bolo lagosi de ye quoi ni mɔgɔ min bɛ ina historique dɔn bɛɛ ɲɛ bɛ ina architecture la dugu wɛrɛ minnu na na nin fɛn kɔrɔw bɛ yen solution de bɛ kɛ k'a garder pour que yanni san kɛmɛ fila wɛrɛ cɛ a kana tunu mais an ko ɲɛmɔgɔ jugu y'a feere k'u y'a feere commerçant ma o bɛna ci ko k'a kɛ sugu ye dɔnniya bɛ ka ɲini yɔrɔ min na ko ci ko k'a di feerekɛlaw ma olu ka kɛ feerekɛyɔrɔ ye lagosi dan de don d'abord yanni an ka taa yɔrɔ jan bɛɛ b'a dɔn ina créera fɔlɔ depuis en 1933 depuis Mali mɔgɔ t'a dɔn ko Mali yɛrɛ na indépendance sɔrɔ tubabu de y'a hakilina ye k'a fɔ k'a bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la ko bɔ nɔgɔ la sira dɔ don ko an k'a jɔ an fɛ yan olu tubabuw taara a ka ca san 70 ye bi dɛ anw maliyɛn minnu min yan k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la dɛ ni anw ka ɲɛmɔgɔ jugu de kɛlen ka ina feere tantɔ ko k'a di dɔ ma ko k'a jɔ ko k'a kɛ sugu ye lamaloya ni lagosi dan de don ina ye hali ni mɔgɔ t'a kɔnɔ hali ni kalantiga kɔnɔ a kan ka garder ka mana biri ka bɔ a de la ça rentre dans le cadre de l'histoire du Mali hali ni kalantiga k'a kɔnɔ mɔgɔ kana kɔnɔ ɲɛ da kan i n'a fɔ ko musée k'a sababu kɛ architecture min filɛ nin yan nɔ ni Mali tɛ i t'a ye diɲɛ yɔrɔ si nin ye seko ni dɔnko dɔ de ko ko ka nin latunu ko k'a kɛ sugu ye ta ni miiri a bɛ kasikuru de jigin kan na quoi o b'an ka Mali ɲɛmɔgɔ mun ɲɛmɔgɔ modèle ye ɲɛmɔgɔ sugu jumɛn de don mɔgɔ min y'a feere ko fangakɔrɔ mɔgɔw de y'a feere u ka ɲini k'u ɲangi n'u kan ka don kaso la u ka don kaso la a sanbaga a b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ fɛn sata u y'a yurugu ni ɲɔgɔn cɛ de min y'a sa a fana ka wele a ka don n'a ye bar la a fana ka juger pour complicité nin ye jamana ci de a fana ka juger a fana ka don kaso la pour ne pas k'a ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ an ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ ina in k'a feerela n'u b'a feere bɔrɔtɔ cogo min na u k'a bɔrɔtɔ ten n'u m'a bɔrɔtɔ ten ko pour que a ka ci u bɛ taama anw su kan yan ka sɔrɔ ka ci an y'a kuma mɛn mais n'o kɛra décision min o ye lebu décision de o ye maloya décision de ni kalo fila dira an fana bɛ kalo fila d'u ma k'an ka kasangaw ko k'u jɛ pɛs u na an ka kasangaw sigilen sɔrɔ yan n'an ma sa kɔni yɔrɔ in tɛ ci n'ala sɔnna ma. l'éveil de conscience président ni jama kungo ka bɔ ɲare la yanni ka don kuma la n bɛ hakɛto ɲini kɛ jama bɛɛ fɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛra yɔrɔ o yɔrɔ Mali fan o fan diɲɛ fan o fan n bɛ yafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ parce que n bɛna don kuma la n b'a dɔn n bɛna gasi kɛ n dusu bɔlen don trop n bɛ yɔrɔ min na sisan n dusukun bɛ ka panpan walayi bilayi ni ma miiri denmisɛnninw bɛ yan nɔ quoi mais n kan ka kuma quoi n kan ka kuma sinon n tɛ kuma parce que n bɛ état min na a tɛ n permettre n ka kuma mais il faut que n ka kuma ne tɛ dɔwɛrɛ fɔ n bɛ avertissement de di ina feerebagaw ma yan de ye ɲarela ye yan de ye bozola ye yan de ye bagaraji ye yan de ye kɛnsamugu ye n'u t'a dɔn walayi bilahi n kala Alahu subahanahu wa taala la an b'a yir'u la ko yan de ye commune den ye ni sen fɛ. a bɛɛ ni kira fɔ n'an m'a kɛ an ka taa fɔ su wallahi kala ala la an b'a yuru
wulula jɛɲɛ o la n y'a fɔ n ko jama ka hakɛ to ni ina bɛna ci de k'a bɛ kɛ siraba ye ka jamana bɛɛ nafa anw bɛ jɛn n'a ye anw tɛ se ka jɛn n'a ye ina ka feere mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ma u k'o wari ta k'o bila u posi kɔnɔ ka jamana bɛɛ tɔɲɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ foyi tɛ anw bolo komini kɔnɔ ni ina tɛ ni tɔbu étoile wulila an ka musow fɛ a bɛ kɛ ina de kɔnɔ ni concert organisé anw fɛ a bɛ kɛ ina de kɔnɔ an ka sport kɛyɔrɔ ina in kɔnɔla de yɔrɔ kɔrɔ fɛn fɛn b'anw bolo u y'a bɛɛ minɛ tɔ tora ina kelen de n'u ye ina feere an sigilen don a kan misiriba filɛ u b'o feere a k'aw sigi a kan kaburu don an su bɛ taa don yɔrɔ min na u b'o fɛnɛ feere parce que a ɲɛsinnen don artisanat min ma mɔgɔ t'a dɔn n'o fɛnɛ feerela ka ban bâtiment fɛn fɛn bɛ sugu kɔnɔ bâtiment fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ sugu kɔnɔ a bɛɛ feerela mais n bɛ min fɔ minisiri ye madame Konare Kajatu Konare i wulila k'a sɔrɔ culture b'i ba bolo cogo min na a ma tulonkɛ culture ko la i nana culture b'i yɛrɛ bolo cogo min na an b'a dɔn i ma tulonkɛ culture ko la donc kana t'u ka ina la nɔgɔ i ɲɛna an b'a dɔn ni e tun bɛ yen mɔgɔ minnu tun bɛ yen n'u ye nin kɛ u tɛ ina dɔn fɛn min don u t'a valeur dɔn mais anw bɛ ina valeur dɔn un avertissement an b'a di bɛɛ ma bagabagali tɛ dɛ avertissement don k'a di état ma k'a fɔ transition mɔgɔw ye aw nana sɔrɔ nin ko in kɛlen don n'aw bɛ se k'a lasa cogo min na a ye fɛɛrɛ kɛ ko in ka lasa ten nɔ. ni tun ye bozola sifinnakaw fo ka taa se ɲarela sifinnakaw ma u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ basigi ye ka na an ka jamana kɔnɔ ala k'a bila o minɛn kɔnɔ ala k'an ka juma misiriba k'a don kalo dibi la n'an bɔra yen nɔ yirimajɔkaw fɛ yen nɔ alamisa su polisilakaw kɔni ye wulikajɔ ta ka taa maa dɔw nɔfɛ yen nɔ u ko kɔni labana sentigɛ ani ko labana yasa ka perelatigɛ d'an ma an ka sigidalama dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Fatumata Keyita n bɛ bɔ Yirimajɔ Gindo ka madarasaso fan fɛ awɔ donc an sigilen kɔni ne ni mɔdenw bɛ so kɔnɔ an balila k'u cun ka tɛmɛ tɔli kan an bɔra kare falen don u tilala ka a kɛ marifa ci ye kare kɔnɔ yan o jɔnni a polisiw kɔni ye marifa ci ne yɛrɛ denkɛ ko ne ma ko ne ka don ko bali pɛridi kana na ne sɔrɔ o dugujɛ an ye bali foroko ta an ka da la yan an ye soli ka bɔ baara la an b'an débrouiller an denninw b'an bolo yan an bɛ soli ne bɛ soli ka taa fɔ ŋɔmi la daba naani na an bɛ soli ka bɔ 4h du matin mais n'a fɔra ko ni mɔgɔ sugu bɛ jago i bɛ siran ni nin ye kɛ ou bien e bɛ i den minnu balo la n'u taara i faga ka sɔrɔ i denw buruburunin t'i kɔ i bɛ mun de fɔ diɲɛlatigɛ la yɔrɔ kɔni nin man ɲi adamadenya la han u y'an tɔɔrɔ dɛ walayi u y'an tɔɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de ni sotigi bɛ kɛ sotigi kana u labɔ an ka lafiya ni sotigi tun labɔ kɛ cɛmisɛnninw ka a ci walayi n'u y'a ci a ka ɲi. ne tɔgɔ Adama Kamu ye Sise n bɛ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la u ye ɲɔgɔn gɛn ka yɛlɛ an ka so sanfɛ parce que sufɛ ne yɛrɛ tun bɛ ballon-filɛ la n terikɛ fɛ yen yɔrɔnin kelen denmisɛnninw taara ne wele ko polisiw nana ko Guinée ni minnu b'an ka yɔrɔ la u bɛ dɔ ka étage de la vraiment u bɛ k'an tɔɔrɔ u nanen don ko kɛnɛti u bɛ don mɔgɔw ka so ka mɔgɔw ka fɛnw siɲɛ u tɛ kɛnɛti la quoi u yɛrɛ ko k'an kana an ka kiri tigɛ a yɛrɛ ma bon ni mɔgɔw nana ka na an tɔɔrɔ n'an y'a kuma fɔ fɛn tɛ bɔ a la an tɛ fɛn ye fana bon an dun ye fantanw ye se t'an ye an m'an dahirimɛ ɲini a n'a k'an muso n'an denw balo n'a fɔra ko vraiment ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ u ka jamana na ka na manamana k'u k'an ka jamana na ce ne sais pas a se ka bɛn anw ma parce que an dusu tiɲɛnen don fɛn t'an bolo an bɛ k'an yɛrɛ débrouiller n'a fɔra ko dɔ bɛ na ka n'an mago sa ou bien ka n'an tɔɔrɔ an ka sigida la vraiment a tɛ se ka bɛn anw ma. Guinée ninnu y'a jira ko Guinée don u bɛ se mɔgɔ joli ma. ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka min f'u la yɛrɛ ne yɛrɛ min ye a ka ca mɔgɔ 60 ne yɛrɛ ɲɛ ye min ye n bɛ se k'o sira bon n'a fɔra k'olu bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ hali dɛbɛn tɛ ninnu bolo ninnu bɛ k'an tɔɔrɔ ya dɛ wala ninnu bɛ k'an tɔɔrɔ se foyi t'an ye an ka toli filɛ e yɛrɛ donna so kɔnɔ misi i y'a ye a wo bɔlen don i b'i jɔlen to so kɔnɔ i bɛ tile don o su ninnu fan mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'an fɛ yan ne terikɛ filɛ a muso kɔnɔma don u y'u cu toli ka dɔ jate kabi den dɔw wolola u ma marifa ci kan mɛn mais don u ye marifa ci kan mɛn muso kɔnɔma yɛrɛ la n'a fɔra dalen don k'a ye marifa ci kan mɛn a ka jugu a bɛ kɔnɔ tiɲɛ y'a an tɔɔrɔlen don dɛ vraiment n'u kɔni sera k'u bɔ so in yɛrɛ kɔnɔ pepewu a bɛ diya an ye parce que an yɛrɛ tun ye devoir kɛ ka wuli n ko an bɛna mɔgɔ ninnu an b'u gɛn ka bɔ yan u ka bɔ an dala pepewu yɛrɛ an ka jeunesse mais olu faama yɛrɛ de ko non k'an ka to fanga kɔ k'an ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye k'an ka yɔrɔ juru la bon hali minnu dɔwɛrɛw bɛ yan ko 14e arrondissement mɔgɔ ninnu de don bon n'olu nana ka na fɔ k'an ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye olu bɛna mɔgɔ minɛ k'olu bila olu tɛna fɛn fɔ an ye olu la an ka toli tiɲɛnen filɛ aw ye délai d'an ma k'u bɛna dilan an ma mankan mɛn an ma kunkan mɛn an ma foyi mɛn jɔnni ko k'u b'a dilan bon faama ninnu de nana ka na so ta ka na papier lajɛ ka na so lajɛ k'a fɔ ko bɛ taa se sotigi ma mɔgɔ min ye mɔgɔ ninnu don du in kɔnɔ k'u bɛna an ka toli dilan se dun d'anw ɲɛ k'an ka toli dilan ni sɔmiya ye ni sɔrɔ ta an mago sara aw fɔ an k'an ka denbaya balo ta tugun ka tila k'o don an ka so toli la i b'a dɔn o ka gɛlɛn. ne tɔgɔ Seydou Bari bon mun kɛra anw fɛ yan Yirimajɔ yan ne ma se k'a faamu ka alamisa su k'a daminɛ fitiri ma 19h entre 20h ne tora sigilen so kɔnɔ n tulo bɛ marifa ci kan na bon ne bɔra ka na n jɔ donc n ye porte dayɛlɛ ɲɛ bɛ musow la kɛnɛmana la ɲɛ bɛ polisiw ka BJ jɔlen na n ma se k'a faamu ka marifa ci in de ye n dabali ban ne fana da tan ka bɔ yen ka bɔ ka taa o kama n ko mun de bɛ yen ko étage b'an kɛrɛfɛ ko mɔgɔw de cunna ka na don olu ka du kɔnɔ ko polisiw b'olu de nɔfɛ tan ko mais n ko sera n ko marifa ci in y'a jumɛn de ye n ko ne b'a fɛ k'o de dɔn quoi
ne be bɔla ka na beji be ka nga continuer ka tourner ne nalen sen ma ne wo ɲininka police ko chef de mission tagamana kana sinema parce que nya wala tension yɛrɛ tun bɛ ne la tellement que ne dusu tɔɔrɔ la donc ne fana kuma n'u ye quoi ne kuma ngo karisa ngo sisan ngo ni ko na an b'a fɛ ka dɔn ni ko ninnu ye mun de ya u ka chef de mission ye tagamara sa kana sinema ko bon ko ni mɔgɔ ninnu k'u nan'u nɔfɛ parce que mɔgɔ minnu u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u ka wariw minɛ k'u b'u bila ka taa Espagne u b'u bila ka taa Libye ninnu na k'u bɛ taa Sahara kan ko mais ngo n'o de don kɔni ngo marifa t'i kun yɔrɔ ne m'o de dɔn ngo a nana ka na an denw n'an musow paniquer yan ngo de ye jamana ye k'an na kanta n'aw yɛrɛ nana k'an ka denw paniquer an tɛ se k'o faamu. Policier jumɛn de? Bon a yi présenté ne la ko ne ma k'olu ye 14e arrondissement policiers de ne ko n ko na 14e arrondissement non ko là d'accord mais an filɛ ka mun kɛ sisan n ko nin bɛ cogo nin bɛ faamu cogo di n'a fɔra terrorisme an bɛ kuma la terrorisme bandi armée n'a fɔra aw yɛrɛ bɛ ka marifaw ci denw de wolola olu ma deli ka marifa ci kan mɛn bon an se k'o faamu donc an b'a fɛ k'a ko dɔn nka 14e arrondissement mɔgɔw n'olu de don n'olu ko wɛrɛ de don bon n'a tilala tuguni ka o tile 2 tile 3 an ɲɛ b'o mɔgɔ kelenw na don in kɔnɔ donc jamana in bɛ taa la taabolo jumɛn de kan o ye mɔgɔ jumɛn o mɔgɔ kelenw ye minnu minɛ ka taa ni o mɔgɔ kelenw de filɛ o yɔrɔ kelen na tugun olu de bɛ ka n ka mɔgɔw forcer k'u kɛ criminels ye pourquoi un policier bɛ se ka na carré kɔnɔ cogo di ka arme ci ka marifa ci denw de wolo o ma deli ka marifa ci k'an yɛrɛ mɛn k'an musow paniquer on t'a lɔn yɛrɛ mun de bɛ sen na donc kana mɔgɔw obligé k'u kɛ terroristes ye ka mɔgɔw obligé k'u kɛ criminels ye est ce que mɔgɔ minɛ sera na n'aw y'o mɔgɔw minɛ n'u ka sɔrɔ aw bɛ kunya de kan aw nan'u minɛ olu mɔgɔ kelenw ma kan ka bila o bon aw y'olu de bila tuguni olu bɛ kan ka circuler yan tuguni ko Guinéens Nigériens n'importe quoi on sait même pas qui est qui 14e arrondissement mɔgɔ min ye nin kɛ u k'u wele k'u ɲininka marifa in cira an ko mun kama u k'a f'u ye quoi an ka se k'a dɔn quoi mais o mɔgɔ kelenw de bɛ kan ka vécu yan tuguni marifa tɛ ci nin carré in kɔnɔ yan tuguni parce que ma se k'a faamu marifa bɛ ci ko minnu na o tɛ nin ye bon n'a fɔra ko n'o mɔgɔ kelenw tilala ka bila tuguni o de bɛ circuler an fɛ yan tuguni o duda kelen dayɛlɛlen don ka bila o mɔgɔ kelenw bɛ don tuguni ka bɔ dɔw bɛ don ka bɔ donc jamana an ka tiɲɛ fɔ o de bɛ jamana in diya. Ni tun bɛ tali kɛ Yirimajɔkaw ka seereya la an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛ basigi ye ka na an ka jamana kɔnɔ Ala k'o sabati n'an bɔra ye Bugunikaw fɛ yen nɔ a denfaya kun talen bɛ ka di Bakari Togola ma yaasa ka priorité d'an ma an ka maa dɔ ka seereya lamɛn. Ko bingi kontanen do trop ni ko nyakali bakato ma ko tasuma faga na nyaji ma faga yan public no adan ni ma dan soro yan public la ka concert ka di toro ka damne concert damne la ko ka ba u solendo franchement chapeau à eux musique te yoro la amandi ni musique yara kunte jinya ko na me nyogon dundi donc mo minnu be ni ke ka mo la nyana je ka stress bo mo ka dan tula ala ku sara ku bolo mu ka barala ala ka sini kenani laban ko nyuma da ambela dilema ala ka ben shin ala mali kono sango sa angana Bugunikaw nyala jeta tula joie de do fête de do parce que artiste ou am mago be événement de la pour que anga siga en produit mali la baye boni wakati na gelabe malla kalabe mali la coronavirus be nyenye fe donc on tay ko fla des problèmes politiques sociaux ba fait problème politique ba de ma fait ko alsa ka me ka siga fête ga me ala de tanu amba nyine ala fa ala ko ke ko labantai ambe do ke festival yi on va continuer a kera nyana wa makanyana on va continuer ka demsenu la nyana je on va valoriser ka temen ka parce que première édition c'est ka gelia deuxième édition c'est ka gelia troisième édition va sera oui expérience chama sera donc ambe demander ka ala ka malitanye ala ka festival dida ditanye parce que nere bora dugumina o be jate Buguni mara de fe donc ka kila ka ye artiste caman bɛ yen ne ka tila ka n yɛrɛ ni jama la san caman caman tɛmɛna festival bɛ kɛ mais ɲinan n ye n yɛrɛ sɔrɔ la a kɛra fɛnba de ye n bolo aussi n nana n ye fɛn caman wɛrɛw faamu. mais mun de y'i marqué nin 8e édition in kɔnɔ précisément. bon organisation kɛcogo ye na nisɔndiya o donna n fɛ kojugu et puis ka tila k'a ye aw sera k'aw sago don public la fo ka su kora trop. mɔgɔ sera ka courage ta k'u jɔ o b'a yira k'a fɔ organiser la ka ɲɛ a diyara an bɛ dugawu de kɛ ala ka don n'a nataw fɛnɛ diya caman caman. sɔnkolon bɛ bɛɛ la kana kɔn ka kuma wa jogojugu bɛ bɛɛ la bɛɛ t'a bi dɔ don dɔ la e kenge jogojugu dɔ bɛ bɛɛ la i kuma cogo dɔn kana sɔn k'a fɔ k'i bɛ bɛɛ de ta fɔ bi maaw bɛ jɛngɛ bi la kuma la cɛ kuma man di n ye n tɛ kuma ko la. Ni ko k'i ye silamɛden ye seli mana na i jija i ka suran caman dɔn. joie de do fête de do parce que artiste ou am mago be événement de la pour que anga siga en produit mali la baye boni wakati na gelabe malla kalabe mali la coronavirus be nyenye fe donc on tay ko fla des problèmes politiques sociaux ba fait problème politique ba de ma fait ko alsa ka me ka siga fête ga me ala de tanu amba nyine ala fa ala ko ke ko labantai ambe do ke festival yi on va continuer a kera nyana wa makanyana
u ka continuer ka denmisɛnninw la ɲɛnajɛ u ka valoriser ka tɛmɛ nin kan parce que première édition bɛ se ka gɛlɛya deuxième édition bɛ se ka gɛlɛya troisième édition o b'a sɔrɔ o ye expérience caman sɔrɔ donc an bɛ dɛmɛ de kɛ ala ka Mali ta ɲɛ ala ka festival Didadi ta ɲɛ. A y'a fɔ cogo min na ni tun y'an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw kan ye hali bi o festival kelen hukumu kɔnɔna na a denbaya jala kun talen bɛ ka di Buguniba kɔ Nawa Dunbiya ma an ka lamɛn. Bon festival Didadi ye fɔlikɔrɔba de ye Buguni Didadi dɔnkilidala ka ca kɔrɔlenbaw y'a da Didadi tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ tun ye n mɔmuso y'a fɔ n ye ko kusan bɔra yen u nana ko bari ani jagba bɔra yen ka bari na u ka sɔrɔ ka fɔ Didadi kɔrɔ ye mun ye ni fɛn ka di kojugu fo ka double a kɛra Didadi a ka di kaba ka ja o kɔrɔ de Didadi de kɔrɔ ye fɛn min ka di kaba ka ja o de Didadi ye mais Didadi bɛɛ kɛ ni fɛn min ye o ye percussion de Didadi daminɛ ye kusan ye ka kusan bɔ ye ka na jagba kɛ ye ka na bari kɛ ye Didadi y'a doublelen de Didadi fɛn min ka di ka double n'o bɔra yen ne ye a kɛ n ka thème principal ye parce que n'i kɛra dɔnkilidala ye cogo cogo f'i ka thème dɔ k'i yɛrɛ la quoi donc ne y'a kɛ n ka thème principal ye donc diɲɛ bɛɛ bɛ ne dɔn n'a ye la reine de Didadi parce que ne ka dugu fɔli de don n'i ye Buguni fɔli lajɛ yɔrɔ yɔrɔ Abidjan ninnu ni fɛnw na Didadi de don donc ne y'a kɛ n ka thème principal ye ne lamɔna Didadi de kɔnɔ Didadi bɛ kɛ normalement ni jembe 2 ani dununba ani dunundeni ani kɛriɲɛ ou bien yabara ani dɔnkili cɛmisɛnw ni npogotigiw b'a dɔn musokɔrɔbaw yɛrɛ b'a dɔn musomisɛnw b'a dɔn ni sɛnɛ banna ni fɛtibaw bɛ yen u bɛ Didadi organiser anw fɛ yen ne lamɔna Didadi la o de y'a to n ye n ka thème kɛ Didadi ye festival Didadi nana cogo min ne tun bɛ fɛ k'a kɛ mais Seydou nana ne ma ko Nawa ne bɛ fɛ ka festival sigi sen kan n'o ye Didadi ye n ko n k'o ka ɲi k'i bɛ n dɛmɛ a la n bɛ fɛ i ka kɛ n ka fɛngɛ ye présidente ye ka kɛ n ka marraine ye n ko n y'a mɛn Seydou fɛn fɛn bɛ Didadi taga ɲɛfɛ n b'o fɛ parce que ne b'a yala n'a ye monde entier diɲɛ bɛɛ bɛ ne dɔn n'a ye donc farajɛw ni farafinw donc ne bɛna kɛ festival ye vraiment n k'o ye ko ɲuman ye n ko n ka dugawu bi ala ka ɲa Seydou fana ye Didadi sigi sen kan a ye marraine caman ta ka fara ne kan ka tila ka président d'honneur ta ka président ta Bakari Togola tun ye o ye président ye toujours Nango ministre Nango o ye président de l'honneur o bɛɛ b'a la quoi denfa ye Bakari de ye denfa ye donc ne ye président ye ko b'o cogo de la. Ni tun ye Nawa Dunbiya kan ye Bugunikaw fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛ kɛ basigi ye k'an ka jamana bila sira jɛlen kelen kan ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Fatumata Mayiga mun b'i bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Senegal. Tile damadɔ basigi kɔfɛ hali bi ko fo ka bɛnbaliya bɛ Senegal jamana marabaw ni Ousmane Sonko ni o ye fanga sinama dɔ ye ale ni a dɛmɛbaaw cɛ. Sibiri tɛmɛnen Nurudine Kalifi ɲɛma ye laɲini kɛ Sonko ni a lafasabaw fɛ ko u ka mankanw da Senegal jamana kɔnɔ yaasa u ka jamana bɛ se ka kisi ka bɔ basigibaliya ni lakanabaliya ma cogo min na nka hali bi ko gɛlɛya ninnu kɔni ma ban. Sonko dɛmɛbaatɔ ni o ye MDD ye olu y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko mɔgɔ 13 bɔnɛna u ni na adamaden minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu dɛmɛbaaw ni o bɛ wele Croix Rouge o mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko mankan daminɛ ni bi cɛ ko mɔgɔ 600 de banana diinɛ ɲɛmaaw ye ka laɲini kɔfɛ ko Sonko ni a dɛmɛbaaw ka lajɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔ MDD ni o ye Sonko dɛmɛbaatɔw ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko olu ka laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye ko olu ka mɔgɔ minnu minɛnen don ko olu bɛɛ lajɛlen ka labila wa ko a ka yira k'a fɔ ko janfa de kɛra Sonko kama ko a nɔ tɛ ko la wa ko sariya k'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko Macky Sall tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye san 2024 jamanakuntigi kalataw la n'an bɔra yan an bɛ taga RDC jamanaden mɔgɔ 15 de bɔnɛna u ni na jatigɛwale kɛba dɔw fɛ karidon ka dugu jɛ kunun tɛnɛ na ni ko kɛra Bulongo mara kɔnɔna na RDC jamana na mɔgɔ dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ADF marifatigiw de nɔ ye nin waleya kɛ jugu in ye ni ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ RDC jamana maa dɔw bɔra ka lajɛrɛ kɛ k'u ka dusumakasi yira finitigilakaw fana ye maa 2 bɔnɛ u ni na olu cɛma n'an bɔra yan an taga Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye kuma lase kɛ kunu k'a fɔ a ka jamanadenw ye ko u ka AstraZeneca ni o ye koronabana boloci fura dɔ ye ko o kɛli ka jɔ fɔlɔ a ye nin laɲini kɛ i n'a fɔ Allemagne, Espagne, Italie ani farajɛla jamana wɛrɛw jamanakuntigiw ta kɔfɛ sabula ko a b'i n'a fɔ ko ni boloci fura kɔfɔlen ni o ye AstraZeneca ye ko a bɛ ka degun ni kɔlɔlɔ lase maaw ma hali n'a y'a sɔrɔ o ko kɔni bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛntiya fɔlɔ
n'an bɔra yan taga siri tɔnbajɛkulu 3 ye damakasi sɛbɛn don siri kɛlɛkɛcɛ dɔw kama kunun tɛnɛdon ko u jalakilen do k'a fɔ k'u ye siri finitigilaka dɔ bɔnɛ a nin na san 2017 ko finitigilaka in bolila ka bɔ kɛlɛ kɔnɔna na san 2018 ja dɔw kɔni carila Novayi ya Gazeta ka kunnafoni sira fɛ ni o tɔgɔ ye indépendant ye o ja nunu kɔnɔna na tun bɛ ye k'a fɔ ko finitigilaka dɔw ni o ye Rusi finitigilakaw ye ko u bɛ ka maa dɔ bɔnɛ a nin na fagacogo cɛjugu yɛrɛ la damakasi sɛbɛn kɔni donna maa fatulen sɔnmɔgɔw tɔgɔ la wa ko damakasi sɛbɛn caman de donna ni Rusi finitigilaka nunu kama maa dɔw fɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu kɛlɛ ye minnu bɔ Syrie jamana kɔnɔ ni olu taar'u sigi Allemagne, Autriche, Norvège ani Suède jamanaw kɔnɔ olu caman ye damakasi sɛbɛn don ni finitigilaka nunu kama ka sabu kɛ ko u ye kɛwale jugu caman kɛ Syrie jamana kɔnɔna na laɲiniw kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko kiiri ka se ka ni finitigilaka kɔfɔlen nunu nɔ minɛ u ka se ka jalaki u ka kɛwale juguw la cogo min na ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kokan kunnafoniw la. I y'a fɔ cogo min na Fatumata Mayiga fɛn fɛn bɛ kɛ basigi ye an ka jamana ani jamana wɛrɛ la Ala k'a bila o minɛn kɔnɔna na min y'an karamɔgɔ Abilaye Kulubali ye a kɔni a ka kɛnɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ a ko k'a bɛ foli ta ka lase bɛɛ lajɛlen ma.